David, ne ko e mun jugu sago yala ne ko alibini. Ha David. Tamne manero. Tanti e manere. Ne ma fe na David ngo dugu kana je ka soro e ma wuli ka tan ka wakele nyini kana dinema. Ni tiga danga diela de klubinina. OK manyene. Est-ce que Fati David là? Ne ma fe na ngo dugu kana je ka seni ella ka soro e ma ta ne ka wakele de ko David e be ke mu danga diri. Ha? Tan wala ne manera al sane bora famaro. Donc ne be kuma fe ne to kuma la ka ta ma e be ke mu deta. Ha? E mu deta. Bitati meni ko fe ni nana ka so wa flati guru. Comme ne ki ma ko wakele ni nana ka so wa flati guru bitte ti nyaka. Ba tara de danga de. I ko so tachene dale me so no suno gala fa mi jora ba kai mo wakele so. E ko bla ko raita. Wala ni debse nu so jambele na ko verte. E kana ka so wa flati guru. Mi danga diati. Ha? Wala David ne presira na wa flala ha ne presira na wa flala. Ibina na ko mi bala. Danga dinda mad blagi nyoma. Ah tara dinu. Allah ne mun alala afo ne nin koramso na to ni nyani nate dongo tan ne ba on toro ka on nyani depuis mani boatara wallahi herak sekeli ne nin koramso ma nyala ne demsen fitini madonye domaye Allah ajate mnesa na soro konen nin koramso na tun belay ngona ali gane faga shangeli ne bo korodon ni sabla ne torola ne nyanina Nir ne be fɛ ka taa ni ka charbon 13e dari la wa e be se ka taa n'a ye 13e dala bon i be kɛmɛ sara cɛ kɛmɛ ka ca ne dɔ bɔ a la o ka ca e be se ka taa n'a ye yan 13e da 60 non patron n'i y'a ye ka prix ka gɛlɛn dɔ bɔ a la sa dɔ bɔ a la an kana tiɲɛ i denmisɛn fitini yan 13e da 60 mugan bɛ se k'a kɛ patron mugan Tiens, la ne kɔni ka dɛrɛn piri bɛɛ n bɛ se ka ɲɛ ma 40 i bɛ se k'o di kɔni n bɛ se ka taa n'a ye patron tiɲɛ yɛrɛ la n'i bɛ se ka taa n'a ye 30 ne bɛ se k'o d'i ma parce que kuma bɛɛ ne bɛ taa ni n ka charbon bɔrɔ ye 13e da la 30 tiɲɛ yɛrɛ la wotorokusela dan tɛ kelen ye quoi patron ale se ka taa fara patron o de ye ne yɛrɛ teri ye so tiɲɛ yɛrɛ la n'i bɛ se ka taa n'a o la i bɛ taa n'a o la i bɛ se ka to la ne bɛ taa tiɲɛ yɛrɛ la patron ale ka taa fara 30 de ye ne bolo tiɲɛ yɛrɛ la patron ale sa patron anw na ma ta 30 la cɛ dɔw fana tɛ miiri dɛ ne ka dunta wari ye 100 de ne ɲani ma ka jigin fo 40 30 ne y'u ka tan dɔrɔn fara kan dɔw yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn
wakili nini na kaso wafla tibo bitte ci nyaka batara di danga di ikola muso tachene dale me sono suno kala ifra bi jore ba kay mo wakili so e bla kuraita Allah ne mun alala an ne ga sashen da ni wokoron ne ala na so ye ne tani ko ne ga nyani ne ke ma nyini fe ni mun shengele ne wokoron de woni nyani toroti toroi ne mamuye nyala nyani te nyani ne mamuye nyala e masala ebe munne kono ni tene faga alna kadiye sansan mfaga sabula ne toro la ne nyani na amna se bon nyani ngono tunjume ne te foila wuturu puche ne ramana warim ne klera wana pioro binani bishei achale mbayre keme nofura etan yemna wafla ko kuma ni wagelin kuma dola kunne mo sore wona sente sesu ala norero hali gane fa shengle ne ga tan fani mbakoro ne bo korodon ni